Similai malaktiga dun kibaru kɛnɛ bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko wasadenw ka kalata kɔni don fɔra kunu arabado janvier kalo tile 22 kɔnɔna la. Ayiwa kibara min sera ma olu y'a na ka fɔ ko kabini sigikafɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ décembre kalo la san 2019 kɔnɔna la ni an b'a fɔ ma dialogue inclusif national ko o kɔnɔna la a kun yirala ka fɔ ko min yɛrɛ ye san 2020 kɔnɔna ye ko ni wasaden ninnu kɔni ka kalata kɔni don mina fɔ. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ kunu conseil des ministres sen fɛ n'o ye ministres ka ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛ araba o araba an ka jamana kɔnɔna la o kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko min ye mars kalo tile 29 ye ko wasadenw ka kalata kɔni kunfɔlɔ kɔni bɛna kɛ wa min yɛrɛ ye avril kalo tile 19 ye ko ni wasaden ninnu kɔni ka kalata filanan baaraw fana kɔni bɛ daminɛ. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ kabini wagati jan an ka jamana kɔnɔ wasadenw kɔni ka kalata kɔni famana ka kɛ an kɔni b'a yirala ka fɔ ko ɲinan kɔni min ye san 2020 kɔnɔna ye ko ni kalata ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Ayiwa kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Bangafi a yirala ka fɔ ko yen kalandenw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira. Ayiwa kibara min sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko tarata don janvier kalo tile 21 kɔnɔna la ko nin ye Bangafi ekɔlidenw ye ko olu kɔni bɔra Bangafi dugu kɔni kɔnɔna la ni ka taa u ka nisɔngoya yira ko olu kɔni ka nisɔngoya yirali kun tɛ dɔwɛrɛ ko k'a fɔ ko kabini wagati jan kalan kɔni tɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangafi yɛrɛ fanfɛ o de hukumu na olu kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ olu ka ekɔliw kɔni ka ta. Ayiwa u kɔni y'a yira ka fɔ ko olu kɔni tɛ ni wulikajɔ in kɔni dabila fo ka taa fɔ kalan kɔni daminɛra. Ni an b'a yirala ka fɔ ni kalanbaliya yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ gouvernement ale yɛrɛ kɔni ni ekɔli karamɔgɔw kɔni ma bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw kɔni na. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ kabini wagati jan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni wulikajɔ ninnu kɔni cayalen bɛ ekɔliden kuntan ale yɛrɛ ni karamɔgɔ kuntan. Ayiwa an b'a yirala fana ka fɔ min yɛrɛ ye bi alamisa don ye janvier kalo tile 23 kɔnɔna la Bamakɔ ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ekɔli karamɔgɔw kɔni fana bɔlen don dugu kɔni kɔnɔna la ka bɔ ka taa u ka nisɔngoya yira k'a fɔ fana ko min yɛrɛ ye gouvernement ye ko ni u ma u ka laɲiniw kɔni lasabati ko olu kɔni tɛ kalan kɔni daminɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Yoroso mara la min yɛrɛ ye maa minnu sigilen bɛ kɛnɛya ko hukumu kunna olu kɔni bɔra ka taa ɲɛfɔli kɛ yen dugulamɔgɔw ye. Ayiwa kibara min sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko tarata don janvier kalo tile 23 kɔnɔna la ko nin ye maaw ye maa minnu sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya bange fanfɛla la olu kɔni bɔra ka taa kumaɲɔgɔnya ni Yoroso musow ye wa an b'a yirala ka fɔ o kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna na Yoroso maa minnu tun bɛ yen muso minnu tun bɛ yen ko a muso kɔni bɛ taa muso 50 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ na ni makofilɛ ninnu o ye maa minnu ye minnu sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔni kunna olu kɔni bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ musow ye ɲɛfɔli minnu bɛ tali kɛ ka bila bange kɔni fanfɛla la o y'a yira ka fɔ sababu min bɛ se ka to jelilabana caman bɛ n'o jelilabana ninnu bɛ se ka den yɛrɛ sɔrɔ a ba sababuya la u ye ɲɛfɔli ko o ko ninnu na wa u y'a yira ka fɔ o jelilabana ninnu dɔw fana la kɛrɛnkɛrɛnnenya sida ale n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ sɔrɔ cogoya min na muso lajɔlenw fɛ o tɛmɛnen ka bɔ ani jiginnibana bɛ muso minnu sɔrɔ mun de bɛ kɛ olu sababu ye u ye ɲɛfɔli kɛ olu ye nin dugulamɔgɔ ninnu ye ani min yɛrɛ ye ka fɔ bange kɔlɔsi ni fɛɛrɛw fana u ye ɲɛfɔli kɛ o fana cogoyaw la ni yen dugulamɔgɔw ye. Ayiwa ni makofɛlɛ ninnu u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ni kun ye de walasa dɔ bɛ se ka bɔ muso minnu bɛ ni bɛ to jiginni na dɔ bɛ se ka b'u la cogoya min na ani den minnu fana ni bɛ to jiginni hukumu kɔnɔna na ko olu kɔni ka nin baara in kun ye walasa dɔ bɛ se ka bɔ o la ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Sikaso yɛrɛ mara la jiginnibana yɛrɛ ye maa minnu sɔrɔ ko olu bɛ taa maa 14 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ko o hukumu de kɔnɔna la olu kɔni bɔra ka ni lafaamuyali ninnu kɛ walasa musow bɛ se ka nin baara ninnu matarafa cogo min o la dɔ na bɔ gɛlɛya caman na jiginni hukumu kɔnɔna la. Ayiwa ninnu ka nin baara in kɔnɔna na ko maa minnu kɔni ye dɛmɛ lase u ma walasa u bɛ se ka nin baara in kɛ ko ye minisiriso min sigilen bɛ bange ale yɛrɛ ni musow kɔni ni denmisɛnninw kɔni ka koɲɔgɔn ko minisiriso in de kɔni bɔra ka ni makofɔlen ninnu dɛmɛ u ka baaraw la ko walasa u bɛ se ka faamuyali di ni makofɔlen ninnu ma cogoya min na wa u y'a yira ka fɔ ko a tɛ dan Yoroso mara kɔni dɔrɔn na ko min yɛrɛ ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ko olu bɛ wuli ka taa nin baara in kɛ walasa musow bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka bangew kɔnɔna la cogoya min na. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulo majɔ la.